Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Anw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila Joliba Jabaranin fiɲɛ siraw fɛ ka na se Joliba FM fiɲɛ siraw ma. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ɲɔgɔn tuma. Laadala ko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛ gan ye sa. Bi kunnafoniw tagabolo kɔnɔna la sa, an b'a fɔ gafew bɔra, an bɛ tila k'an dala sa ma. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati ninnu dala gosira min ye an ka ɲɛmaaso ye sa, o y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don kunnafoni gafew la, gafe minnu n'an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw y'a sɛbɛn. Nansarakan na sa, an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛmaw ye to dunkan na. Laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ, ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen. O hokumu kɔnɔ sa, jɛka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an fɛ yen yan nɔ min ye télé fanfɛ ye. An b'a daminɛ ni radio yɛrɛ fanfɛ kɛ, awɔ ne yɛrɛ kɔrɔkɛba bɛ yen sa, Bubakari Tarawele, ale kɛn bɛ k'i wakili don kumakanw bɛɛ lajɛlen na, aw bɛ se ka olu sɔrɔ cogo cɛɲi na cogoya min na. Télé fanfɛ sa min ye Augustin Eshubihi, ale bɛ wulikajɔ la yen nɔ. Lamine Kulibali a bɛ wulikajɔ la ka taa se Musa Ayidara ma. Yusuf Sangare an tɛ ɲinɛ a kɔ fo ka na se an balimamuso ma sa n'o ye Salimata Wederawogo ye. Yanni kuma ka caya an b'a fɔ kisɛ ka k'a la sa, ne yɛrɛ ye Amadu Tolo ye bi kalanden, ne bɛ n wakili don gafew la, gafe minnu ni an y'a sɔrɔ. Yanni kuma ka caya an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen sa k'a fɔ gafew olu bɔra. Nouvelle Horizon ale b'an bolo yan, an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kuma la, a kumana bi. Soir de Bamako ale fana kumana ka na se min ye républicain ma, a kumana. Faso ka gafeba ni o ye l'essor ye, ale fana ye bɔli kɛ bi sa, ale bɛ kɛ ka bi wagati bɛɛ lajɛlen ka o kuncɛ. Kunnafoniw hokumu kɔnɔna la sa, an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la. O hokumu kɔnɔ sa, an b'a daminɛ ni gafe fɔlɔ min ni an y'o sɔrɔ bi, o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye Nouvelle Horizon. A da bɛ waleya belebeleba fila la bi, waleya minnu ni a y'a sinsin. A y'a yira sa k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon u ka bi bɔli la sa, ko minisiri min ni ale bɛ an ka kiiri bunakun bɛɛ lajɛlen kan sa, ni ole ye Kasoge ye sa, ko ale de ye wulikajɔ dɔ sabati. Wulikajɔ min ni o kɛra min ye a sariya tigilamɔgɔw olu ka lajɛ belebeleba min ni o tako filanan yɛrɛ ni o ye n'o ye Semaine de la Justice ye, ale tako filanan. O hokumu de kɔnɔna la sa, ko minisiri min ni ale yɛrɛ bɛ kiiri ko bɛɛ lajɛlen kan sa, n'o ye Mamadu Kasoge ye, a ye kibaruya belebeleba bɔ ka bin k'a yira sa k'a fɔ ko min ye lakana hokumu kɔnɔna ye ka na se min ye dunko juguya o kɛlɛli hokumu, ko o tɛ sabati Mali jamana kɔnɔna la cogoya si la, min ye kiiri tigilamɔgɔw ye ni olu yɛrɛ yen bɛ dunko juguya o hokumu kɔnɔna la. A ye a da lase nin waleya in ma min ye Nouvelle Horizon maaw u kɛn bɛ ka gɔri turu nin waleya kan. U y'a yira sa u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ refondation de l'État fo ka na se chargé des relations avec les institutions, n'o ye Ibrahim Ikasa Mayiga, ka na se a bɔɲɔgɔnko min ni o bɛ kunnafoni kow bɛɛ lajɛlen kunna, i n'a fɔ Nouvelle Horizon ale b'a fɔ la cogoya min na sa, Alhamdu Agi Ilienne, fo ka na se minisiri min ni ale bɛ artisanat ani culture ani industrie hôtelier ni o ye Andogoli Gindo, ko nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sa. Bari bolofara belebeleba ko o taara ka di minisiri ma, minisiri min ni ale yɛrɛ bɛ min ye kiirikow bɛɛ lajɛlen kunna sa, ni o ye Mamadu Kasoge ye, ko a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la kuma dilen a ma, k'a y'a yira k'a fɔ ko a bɔɲɔgɔnko minnu ni olu yera kɛnɛ kɔnɔna la sa, k'a ka foli belebeleba o bɛ u yɔrɔ ye, k'a fɔ u kana dɛmɛ kɛ baara in tagabolo kɔnɔna la sa, u fana ka seereya a kan ko o ye waleya ye, waleya min ni cɛmancɛ fanga maaw n'u kɛn bɛ k'o sigi waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O hokumu de kɔnɔna la sa, minisiri min ni ale yɛrɛ bɛ min ye sariyakow bɛɛ lajɛlen kunna, n'o ye Mamadu Kasoge ye, a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min ni a filɛ nin sa, ko a tɛ taa cogo si la hakililajigin kɔ koyi. A y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko min ye nin dɔgɔkun kelen kelennin ye k'a ɲɛsin kiiri bunakun ma, ko a sɔrɔla sira dɔw fɛ, sira minnu n'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko cɛmancɛ fanga maaw ko u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na, k'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye kiiri ko ale bɛ se ka kɛ bunakun kan cogoya min na, bunakun minnu ni a jɛlen don, k'a ka kɛ sira fɛ, sira min n'a bɛ kɛ yamaruya sira ye sa, jamana kɔnɔdenw yɛrɛ olu bɛ se ka da u ka kiiri tigilamɔgɔw la cogoya minnu na. Ko o tagabolo de kɔnɔna la sa,
min ye administration de l'obligation d'être à l'écoute des citoyens o ti dɔwɛrɛ ko min ye sariya tigilamɔgɔw ye ko wajibiyan bɛɛ yɛrɛ de ko min ye jamana kɔnɔdenw ye ka olu lamɛn waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko o baara min ni sariya tigilamɔgɔw waati dɔw kɔnɔna la ko ni o kɛmɛ majɛ ye ko o de kama sa nin don yɛrɛ a kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin dɔgɔkun k'a di min ye sariya tigilamɔgɔw ma min ye jamana kɔnɔdenw olu ni sariya tigilamɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu baara minnu tagabolo kɔnɔna la ni kiiriw ni olu bunakuu kɔnɔna la sa a kuma misɛnw olu kana caya i n'a fɔ minisiri y'a yira cogoya min na sa n'o ye kasoge ye a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na tiɲɛ don k'a fɔ ko jamana kɔnɔden caman bɛ yen minnu ni u ma nisɔndiya min ye jamana kiiribulon olu ka siraw caman fɛ ko bari baara ti kɛ sariya kɔ wa sariya minnu ko don sa ale ka faamuya la ko a ti faamu cogo si la min ni jamana kɔnɔdenw n'u olu yɛrɛ m'u ka sariya dɔ k'a sababuya kɛ i n'a fɔ a kɛmɛ k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ cogo min sariya bɛ boli maa min kan ko fo k'a sɔrɔ o yɛrɛ bɛ a ka sariyaw dɔn fɔlɔ o baara kelen in de kɔnɔna la sa a kɛmɛ ka gɔri belebeleba turu min ye a ka jɛkulu kan ni o ye jugew ye ka na se avocat maa o maa ni o bɛ kiiribulon okumu kɔnɔna la sa o bɛɛ lajɛlen ko nin waati in kɔnɔna la u kalifan bɛ ale ma ko o baara min ni o tan bɛ ka di ale ma sa ko baara belebeleba don baara in a tɛ se k'a kɛ cogo si la ni ani sariya tigilamɔgɔw n'u yɛrɛ ma jɛ min ye acteur judiciaire ye sa ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko o tagabolo kelen in de kɔnɔ min ye nin don belebeleba in ye k'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin min ye sariya tigilamɔgɔw ma o sigira sen kan Mali ɲɛmaaw fɛ ko o baara kelen in kɔnɔna la min ye minisiri a kasoge ye a ka ɲɛfɔli don halisa min ye nouvelle horizon kɔnɔ a ko o baara kelen in kɔnɔna la a ti taa cogo si la fo faamuyali o ka sɔrɔ nin waleya ninnu kɔnɔ ko o de la min ye gɔri belebeleba ye ko a kɛmɛ k'o turu min ye jamana ɲɛmaaw ka ɲɛmaa jumɛnw ko don minnu ni u ka baara bɛnbɛn kiiriko yɛrɛ bunakun kan ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa don nataw kɔnɔna la min ye jamana kɔnɔdenw ye sa olu bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na u ka kiiri tagabolo kɔnɔna la kiiri a ka kan a ka kɛ min kiiri ka tigɛ i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na i n'a fɔ gafe kɔnɔna la a kɛmɛ k'a sɛbɛn cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri ye ko a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko majɛ caman bɛ yen majɛ minnu waati ni olu bɛ ye kiiriko bunakun kan ko n'i ye kiiri yɛrɛ jateminɛ maa minnu ni olu bɛ se kiiri kɛnɛ kan ko n'i y'a jateminɛ siraw fɛ maa minnu ni olu ye se sɔrɔ olu bɛ nisɔndiya maa minnu n'a yirala sa k'a fɔ ko olu de jo tɛ waleyaw la kuma caman ko olu tɛ nisɔndiya kiiri yɛrɛ tagabolo la ko wa o ka kanko ye ko bari min ni ale b'i sinsin o kan k'o ɲɛfɔ kiiri tigilamɔgɔw ye kiiri ka tigɛ sira fɛ sira min ni o bɛ na ni faamuyali ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a y'a yira k'a fɔ ko majɛ belebeleba bɛ yen minisiri ka ɲɛfɔli don halisa a ko majɛ belebeleba bɛ yen min ye kiiri tigilamɔgɔw o ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye fosse belebeleba ye ko ka ɲɛsin min ye kiiriko yɛrɛ bunakun kan ka ɲɛsin Mamadu Kasoge a ka ɲɛfɔli ma o majɛ in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ waati caman sɛgɛsɛgɛli caman kɔnɔna la ko jamana kɔnɔdenw y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ jigila misɛnyalen don kosɛbɛ kiiriko bolo kan ko n'i y'o fɛsɛfɛsɛliw jateminɛ ko kiiri tagabolow de kɔnɔna la sa min ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ de kan ka waleya bɛɛ lajɛlen sigi minisiri ka ɲɛfɔli la waleya minnu n'a bɛ kɛ sababu ye sa jamana kɔnɔdenw u kɛmɛ ka kɔsegin min ka o kɛ ka bɔ kiiriko bolokun kan k'a fɔ k'u dalen tɛ kiiri tigilamɔgɔw la ko maa si ka baara tɛna u da kiiri tigilamɔgɔw la ni kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔliw tɛ ni kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ka baara taabolow tɛ ka kɛɲɛ ni min ye minisiri ye halisa ale ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga min ni o bɛ an kun an bɛ don min na i ko bi nouvelle horizon kɔnɔ k'u ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ ye waleya kɔnɔ cogoya min na waleya minnu n'o bɛ sinsinni ko o kofɔ i n'a fɔ a kɛmɛ k'a fɔ nouvelle horizon kɔnɔ cogo min Mamadu Kasoge ni ale ye minisiri ye minisiri min ni kiiriko bɛɛ lajɛlen kalifan bɛ a ma jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi a ma da o ma a y'a yira k'a fɔ ko ɲɛfɔliw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani sɛgɛsɛgɛliw la ko a bɛna min fɔ nin ye ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko tagabolo dɔw de bɛ yen nɔ kiiriko balo kan tagabolo dɔw de bɛ yen baara o baara n'i b'a la ko tagabolo dɔw de b'a kɔnɔna la n'o bɛ wele ko déontologie ko éthique ni déontologie min ni o bɛ baaraw tagabolo kɔnɔna la o ye baara sen ale bɛ taa sira dɔw de fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sariya tagabolo kɔnɔ i n'a fɔ minisiri b'a fɔ la cogo min ko o majɛ ni majɛ minnu ni kiiri tigilamɔgɔw waati ni waati n'u b'u kɔdon olu la ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama ko o tagabolo de kama min ye jamana kɔnɔden caman ye majɛ mana na kaban ko olu b'a yira k'a fɔ ko ayi u ma jɛn n'a ye u ma faamuyali sɔrɔ a ko kɔnɔna la
la ko kiri kunte k'a fɔ ko karisa e ɲagira kuda ye kiri kunte k'a fɔ ko karisa e de fana ye se sɔrɔ kuda ye hali ni k'a sɔrɔ i tɛ setigi ye ko n'i y'o waleyaw jateminɛ ko fo kiri tigilamɔgɔw maa minnu ni olu ka baara bɛnbɛn kiriko yɛrɛ bunakun ma minisiri ka ɲɛfɔli don dɛ ko olu kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de sigi cɛ t'o la muso t'o la denmisɛn t'o la maakɔrɔba t'o la jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakɛ kelen kɔnɔ jamana kiriko ɲɛfɛ ko n'o sabatira ka ban min ye baaraw ye baara minnu ni o bɛ ɲinina jamana kɔnɔdenw fɛ ka ɲɛsin kiri tigilamɔgɔw ma ko o bɛ sabati a ma dan min ye kiri tigilamɔgɔw ma a ko kumakan belebeleba b'a bolo ka ɲɛsin min ye jamana kɔnɔdenw fana ma ko n'i y'a mɛn a bɛ fɔ kiri tagabolo kɔnɔna la n sɔnna n ma sɔn walima waleya wɛrɛ yera a ko kɔnɔna la k'o b'a yira k'a fɔ ko majɛ de bɛ yen majɛ min ni o bɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ tagabolo kɔnɔna la adamadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔnɔdenw ko o hakilina de kɔnɔna la kiribolo olu bɛ sigi i n'a fɔ minisiri kɛmɛ k'a fɔ cogoya minnu na ko ni o majɛ ninnu ni o majɛw ni fɛɛrɛ sɔrɔla olu la k'a bɛ kɛ sababu ye maaw ka da kiri bunakun kan na an y'a sɔrɔ min ye nouvelle horizon kɔnɔna la ale ka bi bɔli Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye a y'a jira k'a fɔ ko opération antiterrorisme min ko ni o bɛ ka kɛ jamana worodugu yan fan fɛ an bɛ don min na i ko bisa ko wulikajɔ belebeleba ko min ye Mali finitigiw ye ko u y'o sigi Gawo mara kɔnɔna la o wulikajɔ ko mun de don min ye gafe ye nouvelle horizon u kɛmɛ k'a jira sa k'a fɔ ko frappe aérienne ko min ye Mali faamaw ye ko u y'o kɛnɛ kɛ min ye Gawo mara kɔnɔna la frappe aérienne tɛ dɔwɛrɛ ye ka pankuru ta ka mugu ka o ci maajugu olu kan ko nin waleya min ni a sigira sen kan sa ko a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo kɔnɔ marabolo min n'a bɛ wele ko T-site ko min ye Mali finitigiw ye k'u ye pankuru ta ko pick-up dɔ tun bɛ yen sa n'o ye bolifɛnw ye maajugu ko olu tun bɛ o bolifɛnw kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye k'u ye fagonba maajuguw la koyi ko ka mugujugu pankuru sira fɛ sa ka o cun min ye maajuguw kan i n'a fɔ nouvelle horizon a da b'a la cogoya min na u y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya in ko a sabatira waleya belebeleba kɔnɔna la ko waleya min ni Mali finitigiw n'u y'o sigi sen kan ka ɲɛsin gati ma n'o ye groupe armé terroriste maw ye ko o wulikajɔ min ni a kɛra ko maa caman nisɔndiyara a kɔnɔ k'a kɛra tare ye baara in yɛrɛ ko a nana cogo di ko min ye maajuguw ye kibaruya de sɔrɔla min ye Mali finitigiw fɛ k'a ye k'a fɔ ko maajuguw ko u bɛ farali ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la min ye Gawo mara yɛrɛ kɔnɔna la ko o wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa min ye pankuru o mankan bɔlen ka ban i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na sa ko min ye maajuguw ye ko u donna bolifɛn ninnu kɔnɔna la ka u yɛrɛ ta bari boli tɛ dan kɛ i n'a fɔ an bɛ tile k'o fɔ cogoya min na ko min ye pankuru tigilamaw ye sa Mali finitigiw ko mugu kun b'u kun o waati kɔnɔna la u ye min ye mobili ninnu lajɛ ka se ka mugu ka a ci u la waati kɔnɔ waati min n'a tɛ mantɔrɔ lase maa si ma ko o waleya min ni a kɛra u bɛ dankari a la ko a sigira sen kan min ye kari tɛmɛlen yɛrɛ janvier kalo ale tile 7 san 2024 ko a baara tagabolo kɔnɔna ko a kɛra hakɛ kɔnɔ hakɛ min ni faamuyali sɔrɔ a la ko o tagabolo kelen in na ko n'i y'a jateminɛ k'a kɛra dancɛ de la dancɛ min ni u y'a fɔ sisan tesalite tagabolo kɔnɔna la ko majɛ don majɛ min ni a tun bɛ yen nɔ don tɛmɛlen kɔnɔ tesite don tesalite tɛ tesite fanfɛla la ko o baara minnu ni o sabatira ko kilomɛtiri 22 o de bɛ ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ sigida in kɔni n'o ye tesite ye ko nin baara min n'a sigira sen kan k'a kɛra min ye nɛgɛ kaɲa 18 waatiw kɔnɔna la ko Mali finitigiw ko u ye u jɔ u jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko k'a sababu ka a kɛnɛ kan sa ko min ye pick-up in ye ko o tiɲɛna bɔgɔbɔgɔ wa maajuguw ko dankari la hali olu ka adamadenya yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la koyi ko n'i y'a jateminɛ i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na nouvelle horizon k'a bɛ waatinin bɔ sa ko siga tɛ min na n'i ye kɛlɛkɛ kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ko min ye Mali finitigiw ye n'o ye faamaw ye ko u b'a k'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi u b'a k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sini ko o baara de kɔnɔna la ko min ye kibaruyaw yɛrɛ ka olu sɔrɔ kibaruyaw ka fɛsɛfɛsɛ a ka kɛ kibaruya ye min ni a basigilen bɛ ko min ye état major général des armées min ni o bɛ Mali finitigiw kunna an bɛ don min na i ko bi ko fo ka taa se min ye DIRPA ma ni olu ka baara bɛn bɛ kunnafoni ko ma ko olu fana bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa kibaruya fɛsɛfɛsɛlenw kibaruya latikaw olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na Mali finitigiw ka yanga i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na k'a tɛ maa si ma siga la mais laban min ko ni o kɛlen filɛ nin sa ni o kɛra T-site mara kɔnɔna la ko a bɛ tare bɔ fasiri an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la.
An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ. Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi ko ye. A kumana a da bɛ waleya belebeleba la. A y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye parti politique min n'a bɛ wele ko SADI. Ko da bɛ min ye SADI ko yɛrɛ e ko a bunako k'a filenkolon ci k'a dagakolon ci ko e ko o baaraw o tɛna sabati wa. Min ye Soir de Bamako ale ka bi bɔli don dɛ, a ka fɔli don, anw ka fɔlen tɛ. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye février kalo ale tile 12 ko wulikajɔ belebeleba de kɛra ka ɲɛsin min ye SADI parti ma. Ko o wulikajɔ ko ti dɔwɛrɛ ko ye ko ka ŋaniya sigi sen kan maa dɔw fɛ, ŋaniya minnu ko n'u y'a yira sa k'a fɔ ka se n'u ye kiiri bulon kan ko k'a yira tribunal hukumu kɔnɔna la. Commune 1 tribunal ko don n'o ye marayɔrɔ fɔlɔ ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan. Ko maa dɔw de bɛ yen minnu ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye SADI parti ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la majɛ belebeleba ko de bɛ parti in tagabolo la. Ko e ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ u tɛ fɛɛrɛ ɲini SADI ko yɛrɛ o filenkolon bɛ se ka ci cogoya min na k'a ko dabila pepewu sariya yɛrɛ tagabolo kɔnɔ wa. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen ko a sɔrɔla tagabolo dɔ fɛ, tagabolo min i n'a fɔ Soir de Bamako n'u da b'a la cogoya minnu na. U y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen nɔ, maa min ko ni o ka wulikajɔw kɔnɔna la sa k'a bɛ fɔ a ma ko min ye Maître Mamadu Kamara ko lafasalikɛbaa don n'o bɛ wele ko avocat, ka na se Bubakari Malema fo ka na se Maître Kasum Tako, ka na se min ye maa wɛrɛw ma ko olu de farala ɲɔgɔn kan, olu tun ye min ye parti SADI ye ale yɛrɛ lafasabaaw ye. Ko bari ko maa minnu ni olu ye ŋaniya sigi sen kan k'a ɲini k'a fɔ ko SADI ko yɛrɛ o ka filenkolon ci, o ka dagakolon ci k'a ko yɛrɛ ban pewu, ko o maaw olu tɔgɔw ma sɔrɔ. Ko baara tagabolo kɔnɔna la k'u y'a ɲini k'a fɔ ko sariya de tagabolo don. Sariya jumɛn ko don? K'u y'a yira k'a fɔ ko parti o parti ni o bɛ jamana kɔnɔna la, parti in sigiyɔrɔ n'o o y'a siège ye, n'o o lakodɔnna, parti in kɔnɔmaaw ko olu kan ka lakodɔn, ko kɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fana tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kan ka wulikajɔ kɛ jamana de kɔnɔna la, i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na. Ko o wulikajɔ kɔnɔna la sa, parti min n'u da filɛ a tɔgɔ la n'o ye parti SADI ye, ko a tɛ maa si ma nɔgɔ la k'a fɔ ko o ɲɛmaaba i n'a fɔ Soir de Bamako b'a fɔla cogoya min na, ni o ye Docteur Umar Mariko ye, k'an bɛ don min na i ko bi k'a kɛmɛ ka 5 don fiɲɛ la koyi, n'o ye exil ye, ko a ti Mali jamana kɔnɔna la a bɛ waati jan bɔ. O tagabolo min ko ni o bɛ yen nɔ sa k'o ye majɛ ye sariya tagabolo kɔnɔna la. O tagabolo min ko ni o bɛ yen ni o ye majɛ ye sariya tagabolo kɔnɔna la sa, ko o de bɛ olu yamaruya ka jɛ ɲini Mali sariyatigiw fɛ k'a fɔ ko min ye SADI parti ye ko a ka filenkolon ci k'a dagakolon ci a sen kana ye min ye kalata nataw tagabolo kɔnɔna la, ni Docteur Umar Mariko n'o ye ɲɛmaaba ye ni ale ma ye jamana kɔnɔna la, walima ni SADI ma maa kurata ka o sugandi k'a fɔ ko o bɛ kɛ u ka ɲɛmaa ye. O tagabolo kelen in kɔnɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min na Soir de Bamako ko nin maa ninnu k'u ma dan nin ma koyi, k'u ye misaliya ta parti damadamaw kan, k'u y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko n'i ye partiw jateminɛ an bɛ don min na i ko bi, ko min ye ADEMA PASJ ko o ye parti de ye, parti min n'u ye wulikajɔ caman kɛ jamana kɔnɔna la, ko a gɛlɛyara tagabolo caman na, bari min ye ɲɛmaaw ye tuma bɛɛ ko u dɔnnen maa bɛ se k'i tɛgɛ ɲɛsin u ma k'a fɔ ko u filɛ. Ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye Docteur Umar Mariko a ka bɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la, k'a ye waleyaw de da, waleya minnu gafe de ka fɔ don dɛ, anw ka fɔ tɛ, k'a ye waleyaw de da, waleya minnu ni o ti jamana kɔnɔdenya ɲuman ka o kofɔ. Ko misaliya surumani dɔ bɛ yen nɔ min ni o ye Mura tagabolo kɔnɔna ye, ko Docteur Umar Mariko ko a ye ɲɛfɔli kɛ Mura ko la, ɲɛfɔli min ni a y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw ko olu bɛ damatɛmɛ waleya la ka ɲɛsin min ye banbagacimaw ma. O damatɛmɛ waleya ko kuma minnu ni a y'i da don olu kɔnɔna la don tɛmɛnlenw kɔnɔna, ko fo ka na se waleya wɛrɛw ma, waleya minnu ni o tɛ jamanadenya ɲuman ka o kofɔ, k'o de kɛra sababu ye a ka jɔrɔ k'i ɲɛsin min ye jamana wɛrɛw ma ka i yɛrɛ ta ka 5 don fiɲɛ la ko siran fɛ. Ko o baara min ni a ye olu nkalontigiya ni a y'a yira k'a fɔ olu ye waleyaw de ye, waleya minnu n'o kɛra ko o bɛɛ lajɛlen furanna ni tɛgɛ kɔ ye, an bɛ don min na i ko bi, k'a sababuya kɛ maaw bɔra a kalama k'a fɔ ko o kumaw senw tiɲɛ t'u la bi tiɲɛ t'u la sini. Ko o maa modèle o bi jamana min kɔnɔna la, o maa modèle o bi parti modèle min ɲɛfɛ, ko fɛɛrɛ kan ka ɲini o parti tagabolo kɔnɔna la. O de kama maa dɔw bɛ yen sa ko olu ye nin ŋaniya in ta k'a di k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in a ka ɲɔngiri. U y'a yira k'a fɔ ko fɛn fɔlɔ tɛ jamana kɔnɔ a bɛ se ka bali maa caman na, i n'a fɔ gafe yɛrɛ kɛmɛ k'a fɔ cogo min na. Gafe y'a yira sa min ye Soir de Bamako ye k'a fɔ ko parti dɔ tun bɛ yen nɔ ko min n'a bɛ wele ko PSDA, ko nin ɲɔgɔn waleya kelen ko o taara ka o parti sɛgɛrɛ, wa o parti ko o kuma tɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi.
yala sadi ta ko o bɛna kɛ ten wa a tɛna kɛ ten wa don nataw kɔnɔna la ni min bɔra la ko an b'o di bɛɛ lajɛlen ma gafe côté n'a bɛ wele ko affaire à suivre fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye min ye an ka kasobon o lakanabaaw ye n'o bɛ wele ko gardien de prison a y'a jira k'a fɔ ko min ye gardien de prison ye sa ko olu kɛn bɛ ka gɔri belebeleba bɔ ka bin ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma ko y'a jira k'a fɔ ko u ye ŋaniya dɔw sigi don tɛmɛnlenw kɔnɔna la o ŋaniyaw ko sabati ma ye o kɔnɔ bi sabati ma y'a kɔnɔ sini o de kama sa ko min ye tile 6 baarabila ko olu bɛ n'o kɛ o kɔnɔna la sa min ye soir de Bamako ye u da bɛ waleya in na u y'a fɛsɛfɛsɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye revendication ye n'o ye laɲiniw ye sa ko min ye gardien de prison ye ko u ye o caman de kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kabini janvier kalo o tile 23 san tɛmɛlen in kɔnɔna la ko fo ka na se an bɛ don min na i ko bi k'u y'a jira sa k'a fɔ ko u ŋaniyaw bɛɛ lajɛlen ko olu ma sabati ko hali ni k'a sɔrɔ don tɛmɛlenw na u ni jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ bakuruba la dɔrɔn ko maaw k'a faamu k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa ni wele ma bila min ye gardien de prison ma i n'a fɔ soir de Bamako b'a fɔla cogoya min na u ni jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ k'u kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ ko u bɛna baarabila kɛ baarabila min n'o bɛ kɛ tile 6 baarabila ye fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli aw bonya b'a la. N'an bɔra soir de Bamako kɔnɔna la an b'an da don min ye républicain na kɛ républicain ale fana kumana bi koyi a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye tako filanan ye n'a bɛ wele ko 2e édition ko journée de poisson awɔ jɛgɛ ka don o tako filanan hali ni k'a sɔrɔ ne balima bozow u ma jɛgɛ di yan dɛ an b'o fɔ ko min ye premier ministre ye sa ko ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni nin baara in bɛɛ lajɛlen a bonya tara k'a di a ma min ye jɛgɛ olu ka don ye ka ɲɛsin waleya ma ko bari a kɛnɛ kan a kelen kun tɛ yen a bɔɲɔgɔnko ministre min ni o bɛ kalifali élevage ko bɛɛ lajɛlen ni o bɛ kalifali o la n'o ye Yubaba Fulakɛ ko ale tun bɛ a kɛnɛ kan ko a kɛnɛ kan sa min ye jɛgɛ tigilamaw ye ko u ye waleya caman ɲɛfɔ min ye ministre premier ministre la ani jama minnu ni olu yera kɛnɛ kɔnɔna la yen nɔ k'a kɛra kɛnɛ belebeleba ye kɛnɛ sewalen belebeleba min ni a y'a jira sa k'a fɔ ko Mali jɛgɛ ko tare tare ko bɛ se ka fɔ a la koyi an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'an kɛrɛfɛ jamanaw ta Mali bɛ jamana minnu kɔnɔna la ni o ye Afrique de l'Ouest ye marabolo tagabolo kɔnɔ sa ko Mali bɛ jɔyɔrɔ 3nan na jɛgɛko yɛrɛ bunako kan o hukumu kɔnɔna la sa ko min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ko a ye kalekan di min ye jɛgɛ mɔnnaw ni jɛgɛ labaaralikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko camancɛ fanga min ni o bɛ an kunna bi ni ale yɛrɛ ye o premier ministre ye ko u hakili bɛ min ye jamanaden bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛgɛ mɔnnaw ni jɛgɛ labaaralaw ko ɲinɛ tɛ kɛ u kɔ wa ko don nataw kɔnɔna la sa ko Mali bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi jɛgɛko a bɛ se ka kɛ bunako kɔnɔna la cogoya min na bunako min ni jɛgɛ labaaralaw ni olu bɛ se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ fasiri Musa Sanba Jalo Fulakɛ ale ka fasiri don aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu an y'a fɔ waati b'an kɔ la an b'a datugu ni sɔrɔ ye kɛ faso ka gafe b'a ale da bɛ waleya belebeleba la a y'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ɲɛfɔli min ni o kɛra n'a bɛ wele ko dialogue direct intermalien ko o baaraw ko o b'a ka sabati ko ye ko kɛnɛkɛnɛ la a tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ caman na sa ko min ye Segu marabolo ta ye sa ko a bɛ n'a fɔ ko o fana b'a ka sigi sen kan ko min ye nin tagabolo ye sa min ye l'histoire ye ale ka fasiri don Mamadou Sy Amapu Segu ale ka fasiri don a y'a jira k'a fɔ ko min ye Segu ɲɛmaaw ye ko olu bɛ wulikajɔ belebeleba la ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita a ka ŋaniya ma ŋaniya min n'o ti dɔwɛrɛ ko maliyɛnw denw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma bɛn ni kelenya ni sindiya min ni an b'o ɲinina don nataw kɔnɔna la ko o waleya de kɔnɔna la ko Segu ma to sigilen ten k'a sababuya kɛ ko Segukaw ko olu ye u ka sigi ka o boloda k'a ɲɛnamaya yɛrɛ koyi i n'a fɔ gafe bɛ k'a jira cogo min Mamadou Sy a ko ten a y'a jira sa k'a fɔ l'histoire kɔnɔna la ko min ye nin waleya belebeleba in ye ko Segukaw bɔra i ko Kɔnɔkulu min ye chef de l'exécutif ye ni o ti dɔwɛrɛ ye koyi u ka gouverneur ko ale tun bɛ a baara bɛɛ lajɛlen bonya ku tanbɛ ka di ale ma Segu mara kɔnɔna la ko a yɛrɛ
yɛrɛ y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔ Alassane Traoré don ko a y'a yira ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa k'a fɔ ko nin ŋaniya min n'a sigira jamana ɲɛmaaw fɛ ŋaniya in kun belebeleba ti dɔ wɛrɛ ye dɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen don nataw kɔnɔ ko Mali bɔra sira mun kan k'a ma se hakili lajiginna o ko la bilen yaasa Mali kana bin o ɲɔgɔn waleyaw kɔnɔna la ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ ka segin ka bɔ sira kelen fɛ o hakilina de kɔnɔna la k'a yirala k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa sigi ka fɔ belebeleba kɛ n'a bɛ wele ko dialogue direct intermalien maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka an da don ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw la k'an da don jamana gɛlɛyaw la yaasa fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na ko gouverneur a kɛlen kɔfɛ ka nin bonya di min ye légitimité ye sa Segu mara kɔnɔna la ko olu ye kalenkan kuraya k'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga min ni o bɛ an kunna an bɛ don min na i ko bi k'u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen segukaw b'a la bi u b'a la sini ko wa u bɛ nin ɲɔgɔn ye belebeleba min kɛla ni ala ma ka jɛ ye sa ko min ye jaabi min n'o bɛ kɔnɔ la ko o bɛna ye fasiri kɔni y'a yira sa min ye lesɔrɔ ye k'a fɔ ko maaw bɔra i ko kɔnɔkulu Segu mara kɔnɔna la Mamadu Si ale ka fasiri don min ni an y'a bɔ lesɔrɔ kɔnɔna la a ka bi bɔlen e ko a tɛ dansiri an ka fasiriw la de fasiri minnu ni an y'u sɔrɔ bi an y'o de fɔ Jeliba TV News ani Jeliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen ni gafew bɔra an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka se ka u bamayɛlɛma an ka ɲɛmaaso o kɛmɛ ka kalifa mun di an ma halisa an bɛ aw de fo aw de ni foli ka kan aw minnu b'an lamɛn su fara tile kan aw minnu b'an lajɛ su fara tile kan an b'an banba yaasa maliyɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye maliyɛndenya kɔnɔna la maliyɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka birikini faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ so jɔ o hokumu kelen in kɔnɔna la sa ka foli belebeleba k'a mɔntɔn k'a di Jeliba TV News ani Jeliba FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma an tɛ aw sara sɔrɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ni ce aw ka danaya la wasalam. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la.